foli be o bele jeli Tamtam TV jabrani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati kofɔlen na ko aw ka aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi tarata ni o bɛ juin kalo tile 23 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo bɛ ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka minisiri fila ni o bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen don Mali ani ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun kan ale ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don bayɛlɛmali ko ni jagokun bunakun kan ni o ye Abdulaye Diop ale ni Musa Alassane Diallo ye olu jalen bɛ ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ni wagati kofɔlen na walasa ka fɛn min kɔni ye baara ɲɔgɔnya ye ni ka olu yakubaya anw fɛ yan ni an ko o ma ko investissement des structures an bɛna an da don o la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka taa fɛn min kɔni ye Mali ale bɛ ka a jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke naani bunakun kɛnɛya ko nasiraw olu fɛ ka sababuya kɛ an ka jamana minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale kɔni ye an ka jɔnjɔn tigilamaw ni ka olu bisimila kɛnɛya ko bunakun kan an bɛna an da don o la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ o de bɛ tali kɛ ni kibaruya duman ye min bɔra fɛn min kɔni ye an ka lakɔliso min bɛ yen nɔ ni o bilalen don farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ni an ko o ma ko lycée sportif Ben Oumar Sy an ka minisiri min ka baara bɛnnen don chifu ni farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale kɔni ye yɔrɔ ni ka o dayɛlɛ ye min bɛ tali kɛ salle informatique la an bɛna an da de o la ko walawala ko da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se Mali kelen don ka dɔ fara a ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma la sɔrɔ bosonko sira nasiraw fɛ fo ka taa se fɛɛrɛ kuraw olu ma ka kɛ ni fɛn min kɔni ye jamana ale ka yetaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko ka kɛ ni kunun ko tɛnɛ ni o tun bɛ bɛn juin kalo tile 22 san 2026 an ka minisiri min ka baara bɛnnen don Mali ale ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye Abdulaye Diop ye fo ka taa se an ka minisiri min ka baara bɛnnen don bayɛlɛmali ko ale ni jagoko bunakun kan anw fɛ yan ni o ye Musa Alassane Diallo ye olu jara ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn min kɔni ye dalajɛ belebele ni ka o kɛ mun bɛ tali kɛ baara sira kan ka yira k'a fɔ ko hakilinajugu tara k'a kɛ o kɔnɔna na ka kɛ ni u baarakɛɲɔgɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o baaraw bɛna tali kɛ forum belebeleba kan ni an ko o ma ko forum d'affaires ni o bɛ tali kɛ opérateur économique minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ni Marɔkutaw ka olu fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ ko o baara bɛna ta ka o kɛ juillet kalo nata tile 23 san 2026 hakilina jiginna ka yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ baara ye baara min ni a bɛna fɛn min kɔni ye an ka jamana baaraɲɔgɔn ni ka olu ta ale ni Marɔkutaw ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min kɔni ye investissement ko nasiraw fɛ lafiyada o ka se ka na ka yira k'a fɔ ko laɲini ko o de bɛ tali kɛ bureau d'information fo ka taa se ni o bɛ bɔ Mali yɔrɔ la ale ni fɛn min kɔni ye Marɔkukaw olu fɛ yen nɔ olu ka fɛn min kɔni ye kunnafoni sira min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko maïsi ka o lajɛya kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye u bɛna baaraw ni ka olu ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni ye nafasɔrɔ sira o ka se ka ta ka o kɛ ka investissement ko ka o la yakubaya anw fɛ yen nɔ jamana kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛ ye fo ka taa se fɛn min kɔni ye jamana yɛrɛ ka yamaruya siraw olu bɛɛ lajɛlen fɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye ka fara ɲɔgɔn kan ale ni bɛn fo ka taa se fɛn min kɔni ye yiriwa kuntagalajan ka o sabati anw ka jamana kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan diɲɛ seleke naani bunakun kan Mali bɛ ka yelen bɔ ka kɛ ni a ka ɲininiw senw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la siyansi ko nasiraw olu fɛ tɛnɛndonw ni o tun bɛ bɛn juin kalo tile 22 san 2026 an ka minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale ye maaw olu bisimila ni o kɛlen bɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye minnu ye jɔnjɔn ni ka o sɔrɔ kɛnɛya ko o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko jɛkulu min ni o bisimila o jɛkulu ɲɛmaya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye association de santé communautaire de Bankoni ni o ye Bankonikaw olu fɛ yen nɔ olu kɛlen bɛ ka jɛkulu min ni ka o sigi sen ka kɛnɛya ko nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko o ɲɛmaaba ni o ye Amadu Watara ale ni fɛn min kɔni ye Akori Aga Ikani ale ni fɛn min kɔni ye Akori Igani olu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɔnjɔn belebele b'a sɔrɔ ni an ko o ma ko prix Sasakawa ka kɛ ni fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ diɲɛ seleke naani bunakun ka kɛnɛya ko nasiraw fɛ o tako 70 ale ni 9 n'o o taara ka o kɛ Genève kaw olu fɛ yen nɔ o kɛnɛ kan ni ale ye o jɔnjɔn belebele ni ka o sɔrɔ hali bi an bɛ to ɲɛɲinini ko bunakun ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali ye kunkan wɛrɛ bɔ Tchadikaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni forum
pharmaceutique internationale o lasigi min tara ka o kɛ Tchad kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Jamina Madamu Denkorma Welegema ni ale ye fɛn min kɔni ye Ture o muso ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɔnjɔn belebele ni ka o sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko farafinna fɛn min kɔni ye pharmacie ko bunakun kan ɲininiw senfɛ ko ale de kɛra maa ye min ka ɲinini ni a fanga bonyana ni bɛɛ lajɛlen ta ye o jɔnjɔn ni o lakodɔn o taara ka o kɛ a ye ka yira k'a fɔ ko an ka ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga a ye foli belebele ta ka o kɛ dɔnnifa Sule Mulayi Hayidara ale ye ni o talen bɛ bi ni wagati kofɔlen in na ka a kɛ farafinna pharmacie ko olu ka lafasali tɔn o ɲɛmaa ye ni an ko o ma ko ISPHARMA o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka farikolo ɲɛnajɛ dɔnniw ale ni bɔlɔlɔ dɔnniw ni ka olu ta ka o kafɔ ɲɔgɔn na walasa fɛn min kɔni ye baara ɲuman o ka se ka ta ka o kɛ sifinnakaw olu fɛ o kɛra laɲini ye min bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sifinw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni sibiridon ni o kun bɛ bɛn juin kalo tile 20 san 2026 ale ni wɔɔrɔ kalanso min ni o bɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔya la anw fɛ yan nɔ ni an ko o ma ko lycée Ben Umar Sy ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye salle d'informatique ye ko o inauguré la ka o kulugu kari yen yɔrɔ kofɔlen na an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sifinw kun kan ko kuma ɲɛnabɔli bunakun ka ale kɔni fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye min bɔra Mali ale ni fɛn min kɔni ye au commissariat des Nations Unies pour les réfugiés olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye ka yira k'a fɔ ko nin baara min talen filɛ ka o kɛ ni o ye nin bɔlɔlɔ kan yɔrɔ in ye ka o labɛn ka o di kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni nin kalanso in kɔnɔna ma a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni an ka kalandegilaw ka u dege kosɛbɛ ka u dɛmɛ u ka kalandege baaraw olu nasiraw fɛ ale ni u ka fɛn min kɔni ye to kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ bɛ ka yakubaya min kɛ nin wagati kofɔlen na ka se ka o kɛ sira ye walasa sifinnakaw ka kalanko nasiraw fɛ u ka se ka ɲinini caman ka ko caman ni ka o ɲɛdɔn fiɲɛkan siraw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye bɔlɔlɔ ye ka yira k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ sifin minnu ni olu bɔra o sigidaw la ka kɛ ni kɛlɛ o nasiraw ye olu yɛrɛ fɛnɛ ka se ka kalan julen ni ka o sɔrɔ u mana kɛ diɲɛ fan o fan o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Juin kalo tile 15 tɛmɛnen na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara ye ni o taara ka o bila sen kan walasa an ka bolimafɛn sen filaw ni sen sabaw ka se ka olu bugunatigɛ ni o ye u ka immatriculation ye ka o kɛ ka yira k'a fɔ ko a bilala sira kan sisan nɔ min kɔni ni o bɛna nɔgɔya ka surunya jamana kɔnɔdenw olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fintigilakaw olu kɔni ta bunakun kan ni o bɛ tali kɛ polisiw ale ni militaires olu la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka siraba kan ko o ɲɛnabɔli soba min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko direction générale des transport olu kɔni ye fɛn min kɔni ye maaw ni ka olu bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka fintigilakaw ka se ka u ka immatriculation ni ka olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ni o yɔrɔ fɔlɔ o de bɛ tali kɛ camp du génie militaire de la base B fo ka taa se GMS min bɛ rive droite la ni o ye ba kini bolo yan fan fɛ Dawudabugu fo ka taa se ka militaire de 4 o yɔrɔ kofɔlen o ma o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin kan aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn wagati ale ni a nataw la wasalam.